M'a fɔ ni sɔgɔma. N ye foli laminɛ. M'a fɔ ni waati. O fana bɛ se ka fɔ. Carte d'identité b'i bolo wa? Carte d'identité bɛ ne bolo, passeport bɛ ne bolo. U dafalen de don wa? Ni n'a bɛɛ est-ce que a date bɛ yen? U bɛɛ dafalen don. Alors que e kɔni problème t'i fɛ. Ne ka passeport dilanna a tɛ kalo 4 bɔ fɔlɔ. Ah non, e kɔni alhamdulilayi. Passeport i ka carte d'identité fana a ma dafa a ma sa fɔlɔ. A tɛ tɛmɛ san 1 kan. A tɛ tɛmɛ san 1 kan. Non, i bɛ se k'i waso. Ah non, sisan jamana ni carte d'identité b'i bolo i waso. Balde carte d'identité kɛra sanu ye sisan. Ah Mali. Simple carte d'identité. Ah non, n'a t'i bolo bi cɛ i bɛ ɲani dɛ. Ah i bɛ ɲani. Sabula sɛbɛn ni maaya sɛbɛn dɔ don. N'a dalafalen b'i bolo a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn jɔn don. I ja b'a kan. I ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen b'a kan. Walayi. Wolosɛbɛn kɔfɛ maaya sɛbɛn fana don min ni kibaruya caman bɛ sɔrɔ a kan. Awɔ. Ayiwa. Karamɔgɔ Andre hakilimaw ko waraba tɔgɔ gansan b'a ka sigiyɔrɔ la ka na. O ye tiɲɛ ye. Mun na? Mɔgɔ tɔgɔ a bonya ni a dɔgɔya a b'i kɛwale de kofɔ a bila ye. Tɔgɔ bi i kɛwale o de bɛ se ko dilan i kɔ. N'a fɔra sisan ko waraba a tɔgɔ gansan o b'a ka sigiyɔrɔ la ka na. O b'a ka sigiyɔrɔ la ka na parce que i b'a dɔn n'i y'i sigi a sigiyɔrɔ la n'a nan'i sɔrɔ yen mun b'a la o. Alahu akibaru. Ou bien de. Ayiwa. Ne b'a dɔn i tɛ s'a la fanga la i b'a dɔn a bɛ se ka kojugu k'i la. N'a fɔra ko nin ye waraba sigiyɔrɔ ye. Naamu. Yana kana bali sigi la ka kojugu k'i la i t'i yen to yen. Ou bien de. O don. A bɛ n'a fɔ sisan adamadenya la mɔgɔ tɔgɔ a b'i kɛwale ko fɔ a bɛ bila i ɲɛ a bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ ka da i ka ko kɛlenw ni kuntilenna n'i taabolo kan. N'a fɔra sisan ko Ablaye Nani e ka du kɔnɔ sisan i kɛlen don ka kibaruya dɔw ni tɛmɛsira dɔw bila k'a fɔ duden bɛɛ ka taa o sira fɛ. O tɛ tiɲɛ ye. Sisan ni hali ni e tɛ so e ye mun fɔ dudenw bɛ taa o sira fɛ hali ni tɛ yen. O tɛ tiɲɛ ye wa? O de kan ka kɛ. O t'i tɔgɔ ye wa? A fɔra ko Ablaye dutigi a ko mɔgɔ kana nin kɛ. Donc hali ni e tɛ yen o tɛ kɛ. O tɛ tiɲɛ ye wa? I tɔgɔ in parce que i tɛ sɔn a ma. I ɲɛ duman ɲɛna i tɛ sɔn a ma. I ko a kana kɛ fana. O de kama mɔgɔw b'a to yen. I ka kuma nin bɛn hakili jigin mun na ko ni du musow ko dugutigi sigiɲɛ ɲɛ la ka karisa to dugutigi ni tɛ kɛ sɔnni kɔnɔ ko i kɔrɔfɔtɔ don. O y'i kɔrɔfɔtɔ ye bon i ka dɛsɛ fana lagosi dɔ don ka ɲɛsin ma sabu a b'i ka dɛsɛ jira. Ko karisa to dugutigi ni tɛ kɛ sɔnni kɔnɔ. Awɔ. Dugutigi sigilen don. E min bɛ yen a b'a jira k'a fɔ ko i ye taabolo bila i ye tabiyaw bila i ye sira bila o de fɔra i ye fɛrɛ la. O kɔrɔ b'a jira k'a fɔ i kan ka segin kɔ. Kan ka segin kɔ. Awɔ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Amina. Bisimila. Ayiwa Ablaye bi ye ntɛnɛn ye. Siga t'o la. Décembre kalo tile 19 don san 2022. Fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la. Tubarikala. Le soir de Bamako wula a ko di. Useni Amion Gindo ni ale ye parti kodam ɲɛmɔgɔba ye. Ale ye wele Pulo a y'a sɛbɛntiyaw ka tɔn ka lajɛba min bɛ wele ko congrès o ta ko sabanan kɛnɛ kan k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita yɛrɛ k'i sen don mɔgɔw ka hakiliw fundɛni ni bɛ se ka basigi cogo min na mɔgɔw fundɛniw bɛ se ka da cogo min na ko a yɛrɛ k'i sen don ko in na k'a ɲɛnabɔ n'o tɛ ko a bɛ bolo min kan a cɛ man ɲi. A b'a fɛ a ka jida sɛnɛ kan. Ayiwa. Bamaciw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ dɔ kɛra o kɛra sababu ye ni EGS kɛlɛ ɲɛma Malam Musa ale joginna ko jogina ninnu fana ma ku a la Ablaye. Ala k'u bɛɛ fa. Mina o kɔfɛ kiiritigɛlaw olu ka lafasa tɔn fila n'o ye Samuni Silima ye ko olu b'a la ka lajɛba boloda bi ko a bɛ sanga nisɔngoya jira ma ka ɲɛsin sariya min taara min bɛ dɔ fara Cour suprême mɔgɔw ka baarabila si hakɛ kan ko ka sanga o taabolo ninnu ma. Arasbat ale y'a sɛmɛntiya dema PACJ ka lasigiba conférence nationale ta ko 16 kɛnɛ kan k'a fɔ ko u tɛna se ka Asimi senkɔrɔma don
sabula ko Asimi Senghorma don ye bɛɛ y'a fanga kɛlɛli ye min bɛ tali kɛ jɛkulu marifatigi minnu tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ko olu tun y'a ɲini k'a fɔ ko lajɛrɛ dɔ ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min di faso ye ni min tɛ Mali kɔnɔna ye walasa ka se ka bɛnkan sɛbɛn lawalali ka kuma kɛ ko sɔrɔnadonba minnu bɛ wele ko médiation internationale k'olu ma sɔn hakilila ma u y'a ɲini k'a fɔ ko CESA n'o ye kulu min b'a la ka bɛn sɛbɛn lawalali comité de suivi des accords ka jate minɛ a bɛ kɛ ka ban ko o baaraw ka segin ka daminɛ ko kura ye alhamdulillah l'essor faso ka fasiriyale ko di a sɛmɛntiyalen don k'a fɔ ko Mali ni jamanaw cɛ jɛɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔ ko Abdulaye Diop ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ fɛɛrɛ min b'an bolo a ko taabolo kan subahana mansinw bɛ se ka matarafa cogo min na o don hukumu kɔnɔna ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye dɔgɔkun hakɛto dɔgɔkun min bilara kama ko a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka fɛɛrɛw kɛ dɔnko min ni seko min bɛ Mali la ni taabolo ninnu kan Abdulaye olu bɛ se ka dan kɛnɛmaya cogo min na ani ka tila k'u sankɔrɔta kosɛbɛ senandɔrɔsi ɲɔgɔn kunbɛba min kun bɛ sen na Coupe du Monde Qatar 2022 ko Messi ni Argentine kɔni yɛlɛnna k'u sigi sobile sanfɛ u taara tufa sanfɛ o kɔfɛ Kuluba ko Burukina cɛmancɛ fanga sariya taso ɲɛma n'o ye u ka CNT Ablaye ko ni colonel Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye ka lafalen dɔw kɛ le républicain ko di adama PACJ y'a sɛmɛntiya u ka lasigiba tako 18 kɛnɛ kan n'o ye conférence nationale ye Ablaye ko lakanabaliya barika b'a la ka bonya sisan ko maaw t'a la k'u makoɲɛfɛnw sɔrɔ nɔgɔya la wa ko adamadenw farikolo b'a la ka funtɛni laɲiniw b'a la ka caya ko min bɛ an ni jamana wɛrɛw fana cɛ jɛɲɔgɔnya baara ko fɔ ko fiɲɛba b'o la nin waati la o kɔfɛ Useni Amiyɔn Gindo y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko tamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu ta to u ka da kalata nata ninnu na k'a fɔ k'u bɛ labɛn yɛlɛnya kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ n'i ka hakɛ ye a ko siratigɛ la Suisse jamana baɲumankɛtɔn min bɛ wele ko appel de Genève ko a yirala k'a fɔ olu dagalen tɛ tun ka baara kɛ Mali jamana kɔnɔ Ablaye le challenger a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko dugukolo ko mankan dɔ bɛ dugura kɔrɔ ko a ɲinina colonel Assimi Goïta fɛ ko a k'i sen don ko in na walasa denbaya 160 ye olu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na o kɔfɛ diɲɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu bɛ jɛ ka baara minnu kɛ n'o a bɛ wele nanzarakan na ko géopolitique kulu min bɛ tali kɛ Mali kan ka taa kulu jumɛn kɔnɔ an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an bolo jumɛn kan sisan hakilijagabɔ wɛrɛ kelen don o baara taabolow kan Mariam Bagayogo ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔba don dɔnkilidalaba don Kolokani Mariam Bagayogo o dunanjigiso dɔ ladala kɛnɛ tɔgɔ dara la k'o kɛra sababu ye ni ka maako fɔlen ka cɛsiriba min ni a y'o kɛ an ka ladala ko sankɔrɔtali la kabi san caman o ka kɛra sababu ye ka o to maaw hakili la k'a sɔrɔ ka tasibila fana kɛ ka ɲɛsin o ma k'a yɛrɛ ɲɛnama to tubaarikala les échos wili adema PACJ ka lasigiba kɛnɛ kan a k'u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ da olu tigɛ walasa min b'a to u bɛ se ka segin ka fanga sɔrɔ cogo min na ko u b'o wuli ka jɔ la ko laɲini y'o de ye sisan o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Bamako commune 3 sigida 3nan o maire kɔni b'a la ka boulevard l'indépendance n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya bɔlɔn ye k'a lajɛya k'u t'a fɛ ɲamanga ye kɛnɛ in kan sabula ko Bamako tamasiyɛn yɔrɔba don bilahi sahalali Amadu Mustafa Diop k'ale ye gafe dɔ sɛbɛn gafe min kɔnɔna na a kelen don ka a tɛmɛna sira minnu fɛ gɛlɛya minnu kunnafonidi sira kan ani a ye ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na a tɛmɛna sira minnu fɛ ko a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ gafe walasa sifinw bɛ se ka autobiographie misala ɲuman sɔrɔ cogo min na k'u ɲamada a ka kɛtaw fɛ ayiwa l'indicateur du renouveau Seydou Soumana Madani Haidara ko ale ye tiɲɛ fɔ jamana bɛ bolo min kan sisan min b'a fɛ ka fɔ k'a y'o tiɲɛ fɔ Mali bɛ bolo min kan sisan an bɛ bolo jumɛn ayiwa gɛlɛyaw ka ca ko batow ka kɛ duwawudenw ka kɛ misiriw ni silamɛw ka bato kɛyɔrɔ bɛɛ la dɔw ka bato jumɛn k'u bɛna ayiwa Ablaye
fana kuma wɛrɛ o ko bina fana ka ɲɛmɔgɔw kunnafoni ni ɲɛmɔgɔ dɔw bina jama ɲɛmɔgɔ bina hakilila falen kɛ ka fɛɛrɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan ka fɔ Asimi ni a jɛw ye jamana bɛ se bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na kuma in y'o de ye Ablaye n'an man ko jogo yɛlɛma kan ka kɛta ka kɛ ladiriya ye bato tɛ fɔ ɲɛ ayiwa kuma ka ca bato ko in kuma ka ca nka hakilila bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ko in na bɛɛ ti ala ye tamasiyɛn dɔ bato bɛ fɔ da la a tɛ dusukun na o bato bɛ minɛ wa o minɛ man di ko minɛ o kuma de ye n'i bɛ min kɛ a kɛ ni sɛbɛ ye ni dusukun bɛɛ ye o la ɲa ka di kow la Ablaye alhamdulilayi i y'a faamu o ye tiɲɛ ko fɛɛrɛ min bɛ parti kodɛmu bolo walasa ka se ka jamana basigi lakana bɛ jamana min kɔnɔ a ko u ye o kumaba dɔ fɔ maaw ye i b'a ye fana k'a fɔ ko kɛnɛya tɔgɔla kalo nka ko a dɔgɔkun naaninan in hukumu kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya baara min kan ka tɛmɛ jamana marabagaw ni kɛnyɛrɛ cakɛdaw cɛ kɛnɛya ko sira kan a ko dɔgɔkun naaninan in baara masaraw bolola o taabolo ninnu kan bankumana musow bɛ se ka su yɛrɛ kɔrɔ cogo min na a k'olu sira yira tɔw la a ko bɛ se tɛmɛ cogo ɲuman na cogo min na écoutability lab olu fana ye san o san u bɛ to ka cɛsiri dɔ kɛ faso baarakɛla min tɛ yurukuyuruku fɛ n'a bɛ baara kɛ ni tilennenya ye san o san u bɛ to ka a tigi jansa a ko ɲinan ta baaraw tɛmɛna cogo bɛnnɛna Ablaye Andani ko adama PSI bɛ sira min kan o ye ka se ka politiki mɔgɔw dɔ ni jama kulu dɔ fara ɲɔgɔn kan min bɛ wele ko plateforme politique walasa ka se ka fanga ta waati nata ninnu na kalataw senfɛ a k'u b'o cɛsiriw la Ablaye Andani a sɛmɛntiya k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn lawaleli hukumu kɔnɔna na ko Kidali b'a la ka kan kɔrɔta kɔrɔ jɛkulu marifatigiw olu b'a la k'u kan kɔrɔta nka ko sɔrɔnadonbaw fana n'o ye médiation ye k'olu b'a la k'u sen na teliya Bamako fana nɔfɛ n'o ye Mali marabagaw ye CEDEAO ka kɛlɛbolo kura min sigili ko kuma bɛ sen na ko an ka jamanaw minisiriw ka lajɛrɛba dɔ Guinée Bissau ko fana baaraw bɛ sen na nin waati ninnu na l'alternance an b'o kuncɛ n'o ye jalaki min bira Karim Keita kan ni ala ka hinɛ la i bɛ ka denkɛ don min bɛ maa kofɔlen ko fɔ ko Amerikɛ jamana mɔgɔw ye jalaki bi a kan k'a fɔ ko u b'a ka ɲakili caman ta ka ɲɛsin a ma k'a sababu kɛ ko yuruku a ye dankari kɛ faso nafolo la ani adamadenw ka hakɛw la a ko Karim kumana a ko yala a kun kan ka kuma wa a ko a kun kan k'i mankan suma ko minnu dɔ la a ko dɔ tɛmɛna ka sababu k'a ka kuma ye Mali bɛ jamana bɛɛ fanga de kɔnɔ Ablaye a ko kalanko tɛ bolo ɲumanba kan a ko yala ko jamana bɛna kalanko kɛ a ka kunlennaba ye cɛsiri fanba ɲɛsin o ma wa o kan ka kɛ nka ɲininkali tɔ min fana bɛ halisa o la Amerikɛ jamana fana ni farafina jamanaw ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ a ko ɲɛsin bɛna kɛ min ma kosɛbɛ o ye layidu dɔw dira ka musaka dɔw bila an ka bolo kan min bɛ se k'a to an ka nafasɔrɔ siraw an bɛ se ka bɔ olu ninnu ma cogo min na Ablaye kuma in nin ye sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw don tubarikala an filɛ ni arajo la ka kuma o tɛ yan ko kɛnyɛrɛ arajo kɛnyɛrɛ arajo nana Mali la le 18 décembre 1991 en conseil des ministres a y'a sɔrɔ sisan an tɛ taa transition na o waati fana bɛ transition lieutenant-colonel Amadou Toumani tun ye ɲɛmaa ye premier ministre o waati tun ye Zumana Sako ye Zou. En conseil des ministres, ils ont décidé de libérer les ondes et de créer les radios et les télévisions libres. Donc c'est depuis le 18 décembre 1991 que l'ordre de créer les radios privées ont été donnés. Et de 91 à aujourd'hui, on a créé les radios. Et on ne connaît même pas le nombre de radios. Mais radios libres, tant follow mon créera, beau de fouille. À follow Bamakan, 13 septembre 91. À Flanaoé Radio Liberté, 27 octobre 91. À Savanaoé FR3 fréquence 3, mai 1991. À Naninaoé Radio Kairae, 20 juin 92. À Durunaoé Anga Radio Clédou, 15 novembre 92. À Woronaoé Radio Tabalé, le 25 novembre 92. Radio Tabalé. Radio Tabalé. Radio Tabalé Abe Alibi. Abe Alibi. Donc Radio Tabalé. No Borara, à Wolo Wulana, où est Radio Gintan.
31 juillet 1994. muso ka radio. Ale segina ouais Canal 2000 le 31 décembre 1994. À Konontona ouais Radio Djekafoué le 26 octobre 95. À Tana ouais Radio Benkain en 1995. L'une des radios Tanfolo, radio privée Kenre mon créé après l'ordonnance du 10 décembre 1991. Bineta Dadoni ne combat vous émigranter. Ayo, fone Banyugu andeme sa note. Banyugu Dante. A koni kacha. Est-ce qu'elle est là dedans? Akanga dado. Muntara ou sebe ke ale fe abodo. Sinon chama be ulu ou emete me ulu tu yotelo. Hali Banyugu ta dado. Bon, maison la presse kanga répertoire kanga bulu. Ni jato kai. Nam. Agilla kanga hakedo. Hakedo. Agilla hakim go fana. Haki kangado. Nere koroge be Khalifa Nama. Agilla fana musika andeme. Nam. Radio hake mufi note. Akon mi keme chamambo. Keme chama. Awa bi keme chamambo. Abi keme chien nani nukobo mukuni bodo. Nama chia keme duru ati desoma. Ayo d'accord. Journaux fana. Presse écrite. Ulu fana don moje keme sawala. Allah akbar. Donc chara. Nimbebe suku kelendela. Nimbebe avec fensoro. Télé fana chara. Allah akbar. Télé kone. Ambe biduru ni flala. Abobo. Télé biduru ni flala. Abobo. Donc kubara dis yoro chara. No ma di bololo sero fe ni yamura tolu bulu. Ulu fana tola. Allah akbar. Donc kubara di kone musiga fuku sero chara jamana kono kusube. OK. Nimbe hera doye. Itraore. Démocratie na fando do. Mais qui comment tu kodo? Oui, tiens, sur le sous-fond là. Le mot. Et le Kambe.